ala ka ngunaja kuna guyate kuna jami kofe ala ka jamana wasi ami ala ko kanye ala ka sawanyu bana ya rabbi ama matracite ko ambe ala tanu ni sagaina ahaba yere dum amba bayni dum sewndum isa no marhabani atrawre bi ye do akunda menede awo ka andanga dum bela jelefu ubebu foda ko na fleba bela jele ala ka je am bela jelefu ka bela jele wali mando unaka ka foni ansikile kuna foni kene kan fokanya Allah sona matna ke bashe ka nabi dete inshallah bi mi ne go krafe awo abe awakado trawre bulu awo no e bato mankane trawre e bato mankane amba fuka wali mando kan wuliga jo ani chesiri no bora sa mi ye awakado dameleke ale koni nzigi mbe ni Bouakari damele ko papis we papis dare che papisi che jate ya papisi goro ale be faire réalisation Bouakari jara bada moro ale be difula jamadu ko mbo kefa ka angola si kuyate awakita ka mo bismillah anga awatamura faka tase madundawma ulu be marketing la ma moro anna akobla dagri na la ne na de ma folo awakado binye eka folike ni madam Bamba Fatika ya gishi inigi wala fati inik odedo ne majete chediza je m'en fous on s'en fout anga ke on s'en fout ça c'est au pluriel alubu yagi kamera on s'en fout au pluriel ego yisu ya fo chugo mi fo lini tanuni barkada ka nyeshi bela jelema kuma ambe anga nyema ya so bela jelefo ona nyema ya so fosa abe kado metemeni kado kafo kamale ninjini ni un petit de rien du tout daki ame folikae ka folikae kado marga jenda we keji mi ye kado zagare fomba aka folibia aka folike alundawiye inafu ibora ka to fo chugomina zebura makone ale naka jamakulu funa be kalaba nga gimele kanifu anaka mau abana yaonya jakui abana meleke yansigi nyoy wedo jabi dane ko gimele kani gimele kani ba bijira beri joro do ya marusugo ba afana ka delegation anaka delegation kuni nyanguma pire edir kabe fo kabe barikada ka fo ko ansigi kunya kuna foni mingoye ambe do kono nga yananga do folini tanuni wala nyimando nyeshi kanbama ya fo chugo mi faranyonga foli do ka jabaru masatanu ka barikada nanya ale barikada kene minka ingwada wa rasulu bitanu ka wala nyimando ka barikada ne mane kisiba ma ala ko jida ka amma sawante sengante nyina ulu folila ka tanuni wala nyimando ni barikada betemene ko ambe do oke ali bisa ala ko bulu kanshi uji ankoro ka bana koro bashi ka jidi ke lafiya ula ala kana foi su ma min bu torotu munu be tienso bada dali ala ka no yulu nanga bamba to bela jelenye kanu ba jama ka bismillah faso ko na ni faso ko ka fenfe kulo nyegele jole ni fenfe nyama dale du ko bismillah dagale du ye kuna foni keneka ko lu fana bo kuna siri kono on be ka do fasiri sema kono kuma usugandi o tuma sele niye o ko kelengele nta ko lase no wati sera koroto ni beleke billaje beki bismillah saha kulo nyegele joko nyama ni nyama da ko nyama la ka no yawi ka lase ko nyama no ya anyero ye ka maben ka chari fiya ko latigini ne ga sujuru tigo ala ka no ya uluye o kuma na yusu ya fo chugo mi blakungati magwaide fatima gwaye aba kara kuruga anga kara kuruga vitamine bisa ni am aja namne ni barka ye janyere sa namne ni barka modum ne ni mari makele na namne ni barka ajara nyabe na trawre tibala habiti ngani cheni adama sanogo ni de kunyafo sanogo la bangoni na ngundamne ago ngaga chifo be ne ta do abe chido reza wela nyaga kuma fo be ni segena fona me passer drogator la kamale ringa ko kagele bana ba leta bro awam mi angwani ambora jesen sala de ambora la muro awakado mi dorete malde awakado ambi so febele jele ma fo jomaya mi ango gouvernement de transition dimashi wula da fesa ni kuna foni bora ka be mi jesen sahel jesen sahel de dore jamana duru olu de faralendo nywanga mi mali bala Mauritanie bala Chad bala Burkina bala muro kata fara Niger ka nunun de jakulu sigi wala so sika bambanchu kala chugo mina est-ce que bamba je sens ça de la ka makele fa we barala di be ko ni
baro mi ye awkado tinyere la awanga jamana amma nyemo mi ye awkado olu ko ni awkado ni haklinata dorete awani jatimineke be ka fo anga gouvernement bi mi ye awkado tinyere la be ka fo les conférences blebele ba mingera no bi talike jamana duru munu me no G5 Sahel olu ka la jebele jele ikado awami yo okunganga ke envers no magaga no temana ga boy minye G5 Sahel anyema kunganga di Mali de mare namuro abanata minye awekado umaso kana lajeke anyema ya awekado abikalo damadoma bo minye anga jamana ya uminganga di auma ye jenge auna ola ode konana awekado minye ojo maya minvleni minye awekado jamana nyema dobe kode ni awekado haklina boka bingwe ka foko Mali awekado ko politiki manga ko ani basikite Mali kono o karse ka dim Mali ma chogo shila o mingera sa mi ango gouvernement nye awakado nyera la oluko ko awakado ko nimbora awakado minye jamana nyama minda o minye awakado ko bemake G5 Sahel ikado atabulo mnumbe kabina sikipuma fokana se bima minye awakado ni mama fo akono wa fo ma fa kono mimbe talike awakado ni bambanje maninga nyesi ango jamana ma ore ko nan nasa minye G5 Sahel belajele ko ni mbado ka fo ni fenye femi awakado na kemme awakado ngwaninde ye mi na kembe dununde mi awakado jamana nyima dobolo mi ngoni ta Afrika Mali yere ye anyela o mi awakado no hakilna de beni jakulina ka fo jakuli asigira kaminga baratika ko kanga ma nyema ya jira ka fo olu nu nyimbwala bi unu nyimbwala sini ujodo dere ubma mi awkado ningoye abla jaraka fola o kabini kunu wulada fesa ni kuna foni mbora kabi o no ni o kuna foni mbora kabi o ba jaraka fo awa minye G5 Sahel o atna wole ko G5 blene ana wole ko G4 Sahel abana Jombaro namna ke G0 redo abana G0 te a cotisation machima sarani malte cotisation mbisara o benata ba onyangi o benata ba nkumani yama e puka nga wardi abe mi mbolo e wolo masiri tabaye ate dia on mamuna abana abe char président mbolo char be transition ngono wa amse ka fo coup d'état de kerafana jamana de ngere ma jenai abana goloba barama olu ni dale no minga ku Chad olu ni bolo dale no nanzara minga odo Chad jon bora ka tieninge ka Faransi drapeau ka ke ko belejeli wa anta misali ta amade Faransi ka here munu be ya be dawalu abana uyeni beke an na kaun tigele kaun do dabe fe an masuka here mafolo ayante so ma pasa an la damne no an no uka here uti nyona o ani ma damadoni ndoro de bi nyona ma damadoni munu irete ali ma sebe la mawi abana no ta no faraje uti nyona wallahi wani farafina ti nyona farafina mbasa keni munu be nazaro ka barala an no lu de bi nyona no te farafinde be malifa aka gilana abana nganna nazaro ka barake mineni munu be ko president olu de kembe ka gele ya mbuluta abla jara nalika fasira anya boy ne panangono ene pana ni ale blasa yusu ikado kafo mbe sebeta sebe mini ikado kafo alebe mbulusa sebe nunu tumaro nu ma fasiri kanyanga la chese yusu sebe otoba diye otomara yusu ikado kafo ni sebe mi na mbale tasa angeterdo atna ge témoin de no aywa témoin sebe fasiri yere témoin do ogona yusu abuguna tige yere témoin ale fana kumale do ye kuma mi fo aya dasi o keleima nga ikado ale ikado ka fo wala ni jogo ina ka fo ko mi ye jomo ya ni ko tabulo e ko de ato anyanga ko soni ka sauche ko andala sini o kuma na fe mi ikado o temenen ko faransi ka o kai ikado chogoroba kungulo worole mi mbe ko za ibule tria o kuma na ko onye convocation blakatama kwa
kana jakar jakene ka anga jobo jenne ka kiri ka kiti o kuma na ko min ye ka do ni ngoyi sa Jean Yves Le Drian ana wolo deni aywa ko jonde bina ka do ni ngani ay ka taka abara bela jile ke mali akiri tigila ma ulu kata bulola to min sigira ni ngali to mi o kuma na Yusu ko min ye ka do nyangi convocation no ye weleli sebenye o koni ka do tribunal de grande instance mi mbesigira ba sabanana mi ye commune 3 ale bi mbe bon ko fa ba kono ya akoni ye ka do convocation blagata Jean Yves Le Drian ma Le Drian sake Yusu ko ka do ana dengeni ko Thomas o Thomas mi vleni ko nunu ko ni ka ku kan kana kan ujo Mamadou Bediko ale kai ka do cabinet ko na la ale kai ka do katabulu ko mada uye ka beni juen kalo kle muwaye ka do nege shegi wati o de nyine du fe mi mbetali ke ni ngoinga o de wele kunye ka ko be sena kabi ka do février kalo temene fe mi ka do jekulu do be ko mouvement maliko ru de farala nyonga ka ye ka fo nunu yeshweni demanda de ke anveya ani ko ba kundan ko kuma na fe mi ka do ni jekulu mi ye société civile aka jekulu doye mi mouvement maliko olu de wuli ka joke ka nyini ka do ka fo ko ka jalaki taga Franci awulu manyama insegere mimbu ka jamana ni jamana wore o kunya nyina bo o kuma na kai dangare awnga furuba nafulula akelende ana dengeni ku ye dangara nga furuba nafulula ka do kwa dungo jugu yake fe mi ka do ni sebembe talike ba flani tani nduru sana ni awnga ka do passeport ko no yanga buguna tige sebe do etama sebe o bela jile tara ko ci ka do ni na dengeni tege akera ibre mbo akara keta o ka fanga mara wati ula fe mi awnga passeport ko passeport biométrique ko nunu de bo gla o kuma na ka do ka fo ko minye ka do Mali ali ka do ko Mali ouverture technologie ko oluka o de bara de ngabara bene do ma amero mi ko bi o kuma na ko minye ka do ka yele manaka ke ko idemia wo technologie wo nimbe be fengele de ko fo o kuma na ko minye ka do ngani amin sirila ka do Mali ko fe o kunye minye ko ni ngoma ke sharia ko no wa ko klenente kuma anga furuba nafulo ku ye dangare Allah abana o fe mi ka do ni ngoisa yo wuli ka joke ka kiri ko takani ma ko vole insegere ninga ko ga shwa chiama adobe abefe be ministry mi mbe no France ka ni ministry ko vole yin ko yala ko abina nan ko ga shwa abina jabi wa ayi ko madala na bi songa ni jabi o ko jombe ambulo ya mi mseka ni wajibiya kiri o na sira ni kiri tigla mawla mi mseka to ni ma ko vole wele mi mblale flama abse ko no la wale ya chugo mina ay ka do ka fo ko ma tsega ka do sementia angani ko ta kulaje o kuma ko femi ka do ka fo ko Mali ale reka tabulo ani ka do na jamana wero cheko ko ni adbasana chugo chugo o kuma ka do ka fo ako kiri obe ko kiri o sira utama o kuma ko minye ka do Jean Yves Le Drian abna na yere ma wala ma ambe fereke ka chominga na yede o kuma Mali ka do Le Drian akango ni ko sagobata anna ka sabuke ango ni ka do akodamine na minya chomini ka do kana na ya anveya kana blakiri tigilamo uluka buluka o koni baye ka fo ko fo mandat d'arrêt internationali o de ka bla koka aywa ina fo convocation tira ma chugo mina ina fo la nyini wure uluba fo chugo mina o mana minye ni makuvole nye o ko mana ka abse ga ka do farati be minye sebe nye ka nga sebe miso nga ke sebe nsale nye ko lettre morte abse nga ko chugoye ka sabu ke munye fa aka gele jien jamana banu nu njama mbe anga ikado jamana o lu ka wuli ka jo no fe kirila ka wale ya achugola aywa ko minye ka do ako ka wale ya ko ikado ka foka akoni abe bala mala be minye ni ngonu nu mbela jele ye ko abanga ikado jengo manyo ya to de dongala mana katafe ko sabu dakumba ni nyonche ga koro ni fana na faroka do fara doka o ya bugu nanye aw ni faransi cheko wa kwa ni mega dawolo jie dongo do katafe o kuma mi nyi ka do ka fo ni fe do ye o kuma jie so sigi do la si ta shiko no lu ya tani dusue aw fana be ka anga ke walo ke katafe fana ya tani dusue o kuma na ka do ka fo abe gele ya u ka ministry mi vle ni na vle ka ka do ko ga shochi ama ki ba ka fo ko faransi ka o ko ka do tiso ngani blaka na kui ku ya jira ko minye ka do ni sebe nye ko olu mo ye ko ko minye ka do ni ko ni ko na ya sura dabole do fana ka do jamana do ni soja kuma do ronvo anye ko na ani faransi che ba ka fo ka basane do ka koro ni bina to rebela jile fana basa amiru keta ale ka nobla sebe ni nye anya bote mo ngono ka bido mbole do yusu moro wallahi ni malde so na ku jogo yelema
an ka tiɲɛ fɔ ka ɲɔgɔn buruja ni dabila ka ɲɔgɔn filɛ dabila ka Mali filɛ ka baara kɛ kɔnɔkow ka to yen kunun a kɛra na mɛnta sara sini o ka to yen an ka jagokɛlaba minnu bɛ yen i ka wari mana se kunnama dɔ la i ka taa industrialisation na énergie ka dɔ bɔ a ka courant sɔngɔ la Mali bɛ yiriwa sisan an bɛ énergie solaire de kɛ kosɛbɛlama ye a banna o de ka don bala n'o donna bala énergie fossile ni o musaka bɛ nɔgɔya o a banna e tile b'an fɛ yan nɔ f'a bɛ maanifin yira wallahi ala n'a ni ay Mali jam Mali yɛrɛ bɛɛ bɛ marché panneau solaire la wallahi tile ti ban ala ka mun daja amin moro an bɛ sɛbɛn ta indépendant an b'ale ta indépendant ale kumanen don min ye aw ka dɔ Mali ani Laginɛ i ka stock min ye aw ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la an ka jagokɛlabaw olu ka maa ɲɛma an'an ka jagokɛla bɛɛ lajɛlen ka maa ɲɛma n'o ye Youssou Bathily ye chambre de commerce et d'industrie du Mali min ye ale n den ye jɔgɔrɔmɛ kɛ nin kɛ awɔ n den don idedo an bɛ kala sɛbɛn Mama Golf la n'o tɛ idedo n den don ka kala sɛbɛn dɔ kɛ la ka kala sɛbɛn Mamadu Yara wal PDG Yuba Koyita an bɛ kala sɛbɛn an bɛ kala sɛbɛn olu la idew don moro min ye aw ka dɔ Youssou Bathily chambre de commerce et d'industrie du Mali ale ye aw ka dɔ ka taa fara min ye douane maa ɲɛma Amadou Konate moro n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔ société min bɛ yen n'u b'a wele ko Soma Pepe moro aw ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔ n'o bɔra yen office malien des produits pétrolier Amadou o maa ɲɛma i ka dɔ awa min ye ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan moro awa min ye nin ko ye sa nin ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ i ka dɔ kɛlɛ min bɛ Irisi ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ nanzara dun b'a fɔ ko Irisi la tɛ foyi ayi ko sanction u bɛ ka sanction de ta k'u bɛ sanction ta Irisi la kama kuma bɛ ni k'olu faga gazi t'u bolo taji t'u bolo ala yɛrɛ y'a kɛ ni maa min ye sanction ta sanction tala yɛrɛ a bɛ bila o da la ka tɛmɛ sanction binna maa min kan ye ala yɛrɛ de bɛ k'o kɛ bi ala ye masa ye ala k'o kɛ ɲɛtaa ye n bolo k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la taji talen don yɛlɛko maa ka o su k'o kɛ kɛlɛ kan ka to ka yɛlɛ a la u b'a wele a bɛ taa kuma u ka assemblée kɔrɔ u bɛ tɛgɛrɛ fɔ a kun i ka kulon jara wa a bɛ taa o dugusɛjɛ Irisiw bɛ buntenni kɛ fɔ habu gunga o ye pire dɔ bɔra k'i jɔ ko mais k'u bɛ ka min yira k'o ye propagande de ye moro ko n'o tɛ ko ale yɛrɛ tun bɛ Ukraine ko min bɛ ka kɛ ko mɔgɔ ka sabali ko maa fa bɛ ka kɛ dɛ u bɛ se ka cɛnnin kɛ jamana tiɲɛ ka d'a ma wa a banna u sɔrɔ ka n'a jɔli marché ɲini wa Américains ka ba de wololen nin ye wɔɔrɔnin na a banna sabu nanzara jamanaw y'olu ka ma fɔ ko Ukraine président comédien tɛ yan humoriste ɲɔgɔnlɔnbɔla humoriste de don bon misali la sisan Dafingɛni awɔ i b'a dɔn jumɛn Dafingɛni dɔ tun bɛ présenter Mali président nɔfɛ Dafingɛni est-ce que n b'o dɔn ta a tigi fɔ ye sa hali a fɔ i da jukɔrɔ nka ayi bi da Meleke Guima national ale tun bɛ présenter awɔ misali la est-ce que ni Guima fana tun passera o tun bɛ kɛ ni ɲɔgɔn ye abada kelen tɛ o Guima bɛ ko dɔn a bɛ ko kɔrɔ dɔn a b'a ka jamana dɔn a b'a tabiya dɔn bon ale ye ɲɔgɔlɔn baarakɛla de ye nka nin ye yɛlɛkomaa de ye yɛlɛkomaa tɛ kɛ dɔw ye yɛlɛkomaa Tokoroko de ye nin ye koyi Tokoroko don mɔrɔ aw k'a dɔn min ye farafinna Ukraine ale ni aw k'a dɔn min ye Irisi la olu ka mankan mɔrɔ ko k'a dɔn ko a kɔlɔlɔ bɛ s'a ma dɛ o kɔlɔlɔ bɛ s'a min bɛ s'a ma mɔrɔ aw k'a dɔn kɛmɛjɔ taji min bɛ yen n'a bɛ bɔ ka na Afiriki i b'a sɔrɔ 40 o ɲɔgɔnna de bɛ bɔ ninnu fanfɛla la mɔrɔ a tɔ bɛ bɔ farafinna dugu ani jamana wɛrɛw la o min kɛra sa mɔrɔ ko kɛra gɛlɛyaba ye anw ka jamana ma an ka jamanaw ma gɛlɛya sugu jumɛn don mɔrɔ an ka jamanaw aw ka dɔn tajiko gɛlɛya a ma dogo maa si la mɔrɔ i ka dɔn aw min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi mɔrɔ ko kɛra sago i ka dɔn ka dɔɔni fara taji sɔngɔw kan nka a bɛna ta Mali kɔni sera min ye aw ka dɔn a ka taji ko a sɔngɔ aw ka dɔn hali ni jamana y'i jɔ n'a fan dɔ ye jamana kɔni sera ka belebeleba k'a la mɔrɔ de kɔnɔna na sa min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔn anw kɔni min bɛna anw fɛ yen o lisiri
di million nani ikado o million nani muro awkado minye kuremale odo ikado anga manyema muro awkado minye oluko ne wulika joke awkado ni taji minana alamusa do minye awkado jekuludo be nuba wole ko soma pepe ikado awaminye yusufu bachili ande chambre de commerce et d'industrie du Mali muro awkado aletara bismillah minye awkado no tabaraka boy ani mami kundo Edouard Manyema Bay, Amadou Konate, Muro, Oma Temeka Boy, Minye, Avocado, Onapu, Oma Nyema, Alefara Mikeneka, Muro, Avocado, Minye, Nyerela, Mie Tajimina Nana, Usele, Kuremali, Mie Kuremale, Angasham de Commerce et d'Industrie de Mali, Minye, Avocado, Amanyema, Yusu, Awabachili, Alea Kandiso Yira, Kajra Kafon, Naka Wonibae, Kabo Ansena, Muro Ninaka Wulika Jobae, Mimena, Avocado, Sutra Brefri, Ningo Bri Aundala, Wakado Tajuko mi, Avocado no Janjaneno, Ye Jamanauka, Muro, Avocado no Tamanaka Boy, Tajuwara Bay, Minu, Avocado no Bibo Niger, Togo, Senegali, and Nicorowara, Muro Icado, Mbi, Chamdo Commerce d'Industrie de Mali, and Edouard Manyema, Duna Nataula, Avocado Minyo, Oluno Bishimla, Gabenata, Minye, Avocado, Amadon Konate, Amadou Konate, Muro Ale Foli Anetani, Aola se Avocado Minye Nyerala, Mamunube no ni transporterwe, ani Mamunu no Jordan délégation Nyema, Katase Avocado Chambre de Commerce et d'Industrie de Mali, Fokatase Avocado Minye Mama Bay, no lu nyino ni Mbarala, Minye Avocado Anaka délégation ba, Minye Avocado Douane Manyema, Ina fo Avocado Jagli Jagite, Muro Kopela Jele Bale do, Akawulika Jo Koka bo Avocado minye malikola minye Avocado Douane kola katase Abdrabani Jagitema bro Avocado numbela jeleka wulika jaka bo minye Manyema Amadou Konate bro Avocado ni wulika jo mingera bro ko ni mikaso we kangoni mbo ansena bro ode konna nasa minye Avocado Yusuf Bachili akoni ajira kafo ni bara mi vlane bro ko ni bara bay wanina kasowe ikado kafie boda dama gaminye Avocado Douane Manyema alani Yusuf Bachili no Chambre de Commerce et d'Industrie de Mali nunu bela jile ko ngo ko kafo ni bara bay ni wulika joy ikado ahakina ne akobela jile don tara mami ve oyi Avocado président de la transition no e colonel Assimi Goïta colonel abana ngani wasara abana opna muro Avocado anga energy di Mali ni wati na tleka goni minye Avocado kurabi mi chiko suko bela jelela o taji fana ka gele o koni na ke fie bo dai ni Assimi Goïta aleka pmakai ani Avocado aleka chikawnyi alaka so nyuma naba Mamadou Fofana de retour de Kouré Mali Maka muna ja ene bana an sama ga bale ngono Mamadou akuma kuramale ka uga kene kore basi kundi mandoro city okuma Yusu femi ka do enigateur renouveau mba leta ni ya leta okuma kele do taji kuma de bambulo ya bi ante fo ila ya ni taji ko kuma tebi Allah korora ka reportage pale la giltirla Padwata kulwal be galuti ko gui bari wata mbey biso abi kalut tegi ba mo fijira ko ro ka wi mar wi marti ki miri bay ko mega ka be tuko di ko ande ka be tuko di palet la kirtra ande foi la bi ko ni ko na Yusu ande foi la palet la kirtra bi ko da habla o ko na mi ye ka do taji ko e ko taji ferero station service yu ko luwe barabla boloda kle nani barabla ku ya mono botuguni katake kle duru barabla ye Usman Daw alifana kalmun tani ga kuma o kambi ka an kuna foni akoko mi ye taji barakela ye karo ka fono taji barakero do ye service mi munumbe no ye total adisheli ako lu koni chama ye ikado chaga daw datugu folo femi ye kado ke lere bi konondo ani woro o be kle nani ko fo uyo de tapompisi u o kuma
ani graisseru kata se agent de lavage mamunu ye bolifen kolaw ye ani munu yere be fere ke ka do station service nunu u ka bitigu konna la no ye ka do musola kaw ye ko ni mbeke mbeka bara glofolo yusu ibaye ka foko service ola energy total energy vivo ikado Sahel energy ale ni orixi ko ni ikado taji fere yoro damado ko ni ko ulu de kembe ka bara jofolo kangania siri kumana ku ya monobo bollere keme ani muganyo na we kle duru ye okumana kunu ukala nyini masabati femi kado kafoko ningera sababu ye kataji ko kabisi basa bilebele do ala alna soro gouvernement chesrile do ni ferege yoro nunu ngoni bayi kafo ufuna bugu kadu sumakasa de yira ka sabu ke munye ko yoro do be kado akoni jole do e pendengelo na do kumbe ka nyini fere ni dabalu tige mauka na fujigi ko alna kera fere misanu nye ko bara uke mi ola energy total energy vivo Sahel energy ani kado orixi ibado apompisu ko ikado uyu ka do grevu ka mono bo ka ke kle duru kura ofaralaka okmana yusu mi ye ka do senika uye pompisi utola ani ferekelao be mi ye barakela kufole nunu nye taji fere yoro nunu fanana kuibado ka fo uye ngo dabne ka bime kalo kleta ani kele temene olere bi koronto ani woro kledani ko sabuke ukabembalia ye ukasiki ka pumala umaseka nywa famu chuko shila uni taji barake yoro manyema no promoteur de station service uye ani patron na maliere ku maseka nywa famu okmana komi yekrengere nyala ukasenika kulumi mbe no sina belie ale senika de pompis e allié okmana fe mi ka do ulu ko ni nde wulika joke kani barablenka abolo da folo wala nyini do ka sabati uye akera sababu ye kai ka do taji ko gelea mauka wulika jo ikado aido kata makundala fana jenya fe mi ka do ni baga mi no okerasa ofana ka wulo munatuguni ukanyema yaso no direction ye direction ne fana be ka barakela baga ni ngola muna ubugu hake nyini kata ke barabla utabulo yefu kata kado taji fere yoro ka muluku o direction ngembe ka baga ke kanyeshi jerauma ko jeraum ko ni tafla ni kunguru ko chamana ko nafoni ngafuli ka sabuke ku mase ku joje me fola jorola barakela ka barabla echi ko jeraum mase ka fuike alna kere ka do ko fo ko bara doni ngatu ka ke au kana fuji ko taji fere yoro kana datu meleku kulu mase ko minge ko baga kumbe ulu de kambi kado ka fo jeraum tabone fe mi kado ni ngoisa ko wulika jo oluko ni ngara nga nyema sura akula ode na wulo ni na fe mi garo ka fo ni ngoisa ko mana ko stagiaire munumbe ni ulu be kai ka do bara doni nke ni ulu fana ni senika fana yo ulu ye ko ulu fana be ka do ka fo ulu papa ka bona jigu ka ku kata ka ka bara jo ko senika ubi yala ka patrui ko fana ke ka laje munu ngembe kai ka do bara blanka matarafa ni munu muku denga bara ke ka damfara do ulu ni nyonche o kuma be jera be ka baga senika fana be kai ka do ferikela munu be ka stagiaire munu be ka ferike ulu papa o nyema ya sofu na be kai ka do papa luke ko ni ye feunye abela jile sababu bora ka do gele ya chamana ko ni ye misali tai ka do ka fanta inga ka klaka da jamana wore taka no e chari tai o dongo ikora ko ngunu ko e ka do nyugu bora ni nyanga ye bana ko cheni ngera ulu finde bana mi e pombisuye ulu ko ni madore nyini ku ka barata bulu ka sabati kai ka do lafia dadi uwere o mo ka fien bo dasoro ko ni ulu da u fereke nywa wore o mataji fere yoro wore ulu fereke lauma kibai ka fo ko ulu dobe watani woro foka tasi wa muga ulubu soro kalula kunga ko total nichel anato munu madale fle ko luka barakelo famba ko wata anifla ko damfara jumuna na nini damfara uni nyonche okumana kulu be jide de nyini uka bara tabolo la uma ika do fewre nyini lafia bse ga soro chugo mani jidi ka ke kuni to fana damakanya haka jako benga mimbe no convention collective ko bara ko ke anyema minye taji bara ke dawi societe bunu nyesino taji fere mani taji fere yoro were kulu bela jide kanga ni bara nunu de bloda ka convention collective ka do bala ay wa contrat munu fana be ko lu bla senga anika doga ko tabolo bela jile sabati uye minye uka bara ye asharia ube min ko fo no ko de travailler min tarai karo décembre kalo klebi sabani kile bafla ni mugani kile sa ko ikado ko fara aka katasi yin pesi koma uka to fasiro la ani amo kuma do wara nyini ngo kuyi barakela ku ya nyini odo ka ke uye teza Usman Daw nyale ka nobla sibanya boni ka de renouveau ko no yusuka bidombo Usman Daw aka kalmunga de ko jugo minye amba foka wole mbando aka wulika jo ananka ko
ko ɲɛɲinina moro an bɛ taa sugu la Ablaye Mayiga an b'a fɔ a ye ka ani sɔgɔma nin sanga in na ko pharmacie Croix Verte la moro an bɛ Madame Diallo fo Madame Mayiga ka taa Kayiba moro an bɛ ɲa an ka cɛkɔrɔba ɲuman k'a ka dugawu k'an ye mama national Njayi Sibi kɔni ale bɛ Kayi plateau kosɛbɛ k'a ni sɔgɔma a tulo b'a la an ka taa sugu la o ka kɛ an ɲ'a moro interdit au moins de 18 ans PERS 223 18 ans u ɲɛkolo ka gɛlɛn dɛ a dun fɔr'u ye dɛ min kundama ka jɛ o b'a fɔ k'ale ka kɔrɔ n'o ye dɛ a bɛ taa ta dɛ awɔ moro andi do kunnafoni kɔnɔ kunnafoni n'an donna a kɔnɔ an bɛ Agora an b'ale ta min ye o k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ anw ka jabaranin na kɔsa na an nana ka na fɛn dɔ ye fɛn min n'a kɛn bɛ ka jamanaden caman nisɔndiya dɔwɛrɛ tɛ min ye gouvernement maaw ye o k'a dɔn olu bɛ wele ka t'u sigi Jakarija kɛnɛw kan min ye o k'a dɔn kunnafonidilaw b'u ɲɛkɔrɔ miniti 60 moro u b'o kɛ o k'a dɔn ɲininkali moro o bɛ tɛngu u lasanga ani waati u ka baarakɛlaw u ka baarakɛtaw to ka jɛw ani i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la degun min bɛ yen ani ka dɔn waleya minnu bɛ yen ani sirabolo minnu bɛ yen n'u ka ngota moro ninnu bɛ kuma nin bɛɛ lajɛlen kan min ye nin hakilina a bɔra ka bin min ye o ka dɔn premier ministre min bɛ yen n'o ye Sokali Kokala Mayiga ye moro PAG o ye o ka dɔn premier ministre bɛ ti ɲɛfɔli min kɛ min ye an ka bulonba kɔnɔna na min ye o ka dɔn nin hakilina taara kabini o waati la min ye Sokali Kokala Mayiga ye moro a kɔni y'a jira k'a fɔ min ye o ka dɔn ministre bɛɛ lajɛlen na t'i ɲɛfɔ i ka kɛta o ka dɔn ani ka kobolo dalen moro o ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la i ka dɔn nin ko ye k'a ni sababa bɛɛ na koyi k'a sababu kɛ mun ye moro a kurubonkarila ni o ka dɔn min ye maa dɔ ye n'o ye ministre de l'économie et des finances Ali Fuseni Sanu moro a ka dɔn Sanu a ka dɔn min ye bɔgɔkɛja a cɛsiri bɛ dɛ o tɛ an bari ko bɛ jamana min da la b'a f'i ɲɛna a nafoloko baara ma nɔgɔn a nafoloko baara ma nɔgɔn Ala k'a dɛmɛ Ala k'a dɛmɛ moro Ala k'a dɛmɛ min ye a ka dɔn Sanu moro ale kɔni a ka dɔn min ye ale kɔni bɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ mun ye a ka dɔn n yɛrɛ denkɛ ni m'o kunnafonidilaw la o fana ye jɔn ye Alex Kalambiri awɔ sɛmɛ wolowolo fils mais den do n den do fo moro i ka dɔn Alex Kalambiri moro a ka dɔn min ye ale ni ORTM kunnafonidila dɔ olu kɔni taara a ka dɔn min ye ɲininkali k'a tɛngu ministre la moro a ka dɔn ministre jaabi minnu di u ma moro ko hakili o bɛ maa hakili sigi moro a kumana fɛn min ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la moro a ka dɔn min ye anw ka jamana i ka dɔn a bɛnna sa a bɛ nin ko bɛɛ lajɛlen la a ka dɔn min ye Mali a kɔni sera ka wuli ka jɔ kɛ min ye a ka dɔn embargo bɛ jamana kɔnɔ a n'a bɛ jamana kɔnɔ o tɛ kelen nka i ka dɔn wuli ka jɔ bonyana moro a ka dɔn waleya dɔw bɛ yen jamanadenw kɔni ma o dɔn cogo si la n'o ye gɛlɛyabaden min ni maa dɔw kun kɛn bɛ ka ŋaniya ni jamana ye ko jamanadenw m'o ye cogo si la n'o tɛmɛna ka bɔ yen moro a ka dɔn min ye an ka fonctionnaire ka sara ko moro a ka dɔn a kuma n'o min kan ko maa caman olu hakili sigira moro ani fɛɛrɛ minnu bolo dalen don min ye gouvernement fɛ walasa a ka dɔn wuli ka jɔ bi kɛ jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogo min na ani jamana ye maa ɲɛmaw olu ye a ka dɔn kɛrɛnkɛrɛnna k'a fara ale yɛrɛ kan min ye a ka dɔn min ye ko ni a ye jateminɛ kɛ min ye premier ministre ka a ka dɔn bilanw na k'i b'a ye k'a fɔ ko jiginna ministre de l'économie et des finances moro n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye a ka dɔn i yɛrɛ a ka dɔn i ka fɔ la ministre min bɛ yen n'o ye ministre de la défense ye o ti dɔwɛrɛ colonel Sajo Kamara sanu bɔlen moro wɛrɛ bilala ale ma maa sumalen moro ale kɔni ye jigisigi kuma fɔ ani an ka armée bɛ ka wuli ka jɔ min kɛ min ye ka banbanciw kɛlɛ ani ka dɔn min ye hakilina min bɛ yen ani minɛn minnu nana moro a ka dɔn nin bɛɛ lajɛlen min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la
muro awkado awamiya aya bele jele feze mi yera kunga ka mo kamana gwa ko yalma awkado fe munu zana kwa bi bo anga dugudugoro na fro fe ne lawa mi awkado sajo kamara aye awkado mau aye okuma boka feze ka jira ikado anafolo be mina mi gouvernement ye oyi yera je ani president olu yera je wari dola wari tari jo milliard keme ani milliard kelena ko wari de beta wari de tara mi ka mina munu na nyu san kana no mina onye ko no te ka dugujugoro na folo ko pumata la fo ko pumata la dama do la folo do binawo akoy na fo ko ministre de l'économie afo chugomi o min tara ko de bike ka mina nu sana asimu yere ma jata be ko atunya kla sabaye ko kla kele ka ke ka jibondo di mauma war mi di president uma ko sala na jera be ko ka be ke jamana ka musa kai o de laga ke ta no mi anga tiere fo andokon dugudugudo sisa na bo ka be jamana baradla nene ko ni ebe kemedi nebe kemedi ambato ko blakata orange mo nefe abamne ambram soma ko ken nasongoy na bora kala ma ba korofo abo kaka namne atimal de toro lefe ha ya bora kala ba korofo ndesani SOS irena waizo abe folike ali bi alaka jamana indeme amina rabi ka deme baw deme ami minu fana be no alna ya sura deme ni angani anymantu kono alaka jigu kono amina rabi dige fuye maliko mali retege fuye onko wallahi anga ijira ko ni mako ni be naflay wallahi maliko ne ka nga kebela jile hamina ko bilibili wanna kera hine mi amba kono abana na kera bone mi amba kono alaka ngisi bonema amina rabi alaka ngisi bonema amina rabi yusu kuna fone ambe do akona alibi mi nye ikado le triomphe du Mali ni le triomphe du Mali ta hakli fere ne ni doni karamo ale doka bole do ka nyefoli ke anye amse ga fami alu soro hake ko ulu tabulu la chugomi oye Mohamed Bassirou Seiba Bambaye professeur de philosophie ikado kafo abole do ni hakli fere ne akuma we mi mbe hake okofo yusu ikado kafo le triomphe du Mali konala ko droit constitutionnel ni oni ikado droit communautaire no lu nyeshina nyoma ko jonde kan nafa be flanunga kelela flaningelet no be jonga abage atnotoka aya atnote machila ngo atnota baga algono ngo auka sorot nodo ai flanunga kele atnote baka atnote machiga atnobi jonga ni mabi dado la bunde nimlila doga na fayre bola awo okmana fo kabe famu ni chogola femi ka do ka fo ko droit constitutionnel face au droit communautaire minye ka do ka fo Bambaye abora ka ankuna foni akoko nanye ni kuma fo ko hakli be jigi jumena o ye fendama dowye o fendama do mi no be talike ka do ka fo hakewla ka be folo do fo mi nye ka do mani vi munu be ka je nyonfe o be sigida kile una ukata bulo bela jile kilenye o waji wele do ka maya ko ke nyonfe beni bembalia o hukumu konnala akaja o be benga untani uwire dama ni nyonche yasa maya anuka sigi o be sega lafia soro chugomina ko flana ye jumenye o bebe hake inde kofo mona ko mi nye ka do benga unye ani bembalia munu mbisega ke tabolo mbisega ke sababu ye ko lu lakle ani ka do be munu fe munu bibe ani minti be munu kone do ani munu songele do munu ma ko ni mbela jile de jate ubi boy ka do akeo ani konya ko nala aka ja benga ulu ko nala jamana de un redama ni nyonche sigi nyoma ni nyonche ayo ka do ka foko be wele de ko droit privé o ye jonforo droit ye o fe mi ka do ka foko wala mai bae ka fo jamana ni nyonche ko abe fo fana mai bae ka foko ikado afo jamana deun jamana wera deun ni nyonche ko droit ikado mi ye d'ordre citoyen d'état olu pone me wele sa iba ka foko mi ye ikado kalango nasiraw ye ani ikado police ke lakana ko nasiraw girin nasiraw kene ya ko nasiraw fo ka ta se wusuku ni sale olu ko nyauma no mbebi hagedo ko fo okmana ko mi ye ikado nanyo ko fo ka be fo de maisa ko droit public okmana ko sabana ikado ka fo be mun ko fo o ye ikado jekulu munu billabe mi ye ikado kanabla jekulu ye munu ni olu bu kanabla ledo olu bi se ga ikado ko usabate ka soro maka grente mayuka
mami pembe uka olu de be taabolo kolosi ka laban ka nyangiliw ana ko taabolo bela jele bengan o hukumu yere konna la lakleni munu nganga ke mi mitali ke anga jamaje bengan na ko olu de bo bara ke dana be da olu ka kubla ola ko kuna ko minye olu de yamarele do fana ni mami hakeo anika do sharia olu taabolo soso bise ki nyangi bise ke ka do ka fo taabolo wero taki segere wala ma bise ki makoto ko kuna ko minye ka do ningo numbela jele ni utaki laje ibai ka fo ko jiema uye ka do hakeo anika do ka fo taabolo bela jele sabati ya sai ka do manifia ache ko bise ka wala na bise ka nyana bo chugo mina ko madani munungele fle ka nyeshi nunu ma obe ka do hakeo ko fo no droit constitutionnel droit communautaire ko niye flanun de doko ninga korodoye o kuma ko minye ka do haken no efo haken nun konnala nyangili ani nyangi balia ko ba kono abedda ikado obe fara ko ke chugo uluka ay wako droit ere sorola muna droit ere bangina bisi basa de kono wala sa ka bisi basa bali abana ko droit ere bangina désordre de kono wala sa ka dansi désordre la anwa ala yaunda an fana yanga sharia la yere voilà no sharia ta mi nywan fa ka ba ka do nywan kun ko la bangina désordre de kono abana wako wala sa ka dansi désordre la ko mawka droit fa munte ina fo doni karamo ba were o ya fo jugo mi Nicolas Machiavel ale o kuma fo ko hake mi vle niye iba ka fo ko mi ka do ka fo ko akunya anga ma ya tabulo sika sabati danteme wala ka dabla ka seko damayira ko takabuli ma were ka fona ka bwala ko hake o sigi kunye o bela jele nyina boliye yusu ko akilla kunu olu ba jira ka fo ko ambela jele o beta bolo kele unde ko fo ko nga ko mi ye ka do ko droit mi ye droit constitutionnel ko o de be wele ko constitution national jamana ka sharia sumba o be jamana ka tabiya o na ka tabulo ko fo anaka ladamu na ka adama den ya re o chugo yo bela jele o bode ko fo ko da kurunye kele na o be ka do jamana akunya nyina bo abode ko fo ay wa ko fona be talike fe mununga jamana de umbe na minga yasa ko ke o cheko nyina bo lisraye ko fona yi ka do ka fo jamana ka hage anaka sharia tabulo ye bebi resoro o kono mona yusu ko ni o beta ko laje ko onana wulo muna anana wulo ka do ka fo ton olu sigilila ani bolo fora chama olu sigili yasa ika do manifia ko cheko bise ga nyana bo jamana ere dama che jamana do ere dama cheko o nyana boli dronte de wa jamana no jamana woro che o fona nyana boli ko o be ika do ka fo droit communautaire nde ko fo ko de sababula je kulu chama sigira yasa ni ko ba kunda umana ke ani ika do dansa ko umana ke abse ga kiri ka kiti ninga kon ka lakle chugo mina ka besigi kunyo ye hake rebe barake o hukumu konala ko ni yata ka laje ika do jamana kono na hake ani ka do anga jekulu ame jengo ma jekulu mununa olu hake ku bebe talike nyo na kui ka droit constitutionnel ale ka koroni ika do droit communautaire do ni sawali flanu na doga korodo doga korodo ko ga atekele kumbo ko ni yejate mineke ko ga ika do farafina adola ko ika do ko amse ga misali ta otondo ka no e o ada sigi kunye jumenye ka mauche ko noya ka ben ani kiliya ko do ani nyonche farafina bangu were konnala ya ka le bangena ka beni ka do octobre ko kletan wolo vlaye bi kono doni sabasa no 93 il morisi o sanfe farafina jamana ta an wolo vlalu de osigi senga abana yusu ko oluka sharia obo ko fo akunye ika do oluka ke kiri atige bawye wa kiri blombu fe ani ka do sharia re tabulo nyamatike ko nyina boli o blombe no ko imwa obo kono union économique monétaire et d'Afrique de l'Ouest Afrique de l'Ouest ikado ka foko o mimbe obo konala ay wako imwa ere mivle kale fona bangena ka beri janvier kalo kletan e bi kono don nani sa farafina jamana sheki ve ay wa munu nyo ko do bala o kake anga ko nyana bosra do haga o hukumu konala ko sede o ko ko ne fumate ko taita ko sabanyo ana boyonguke ko sede o tabe talike bi kono don e bi woro ni kono don sana 69 72 ani ka do ko anana bage domina kere mekalo kletan sheki sam bakele keme kono don ani bi wolon flani duro 75 ka kera Lagosi Nigeria jamana la jamana tani nduru de asigi senga odo kama o sede o mi vleni ikado ko shere ne hake munumba kono kama sigi ikado jamana uko akunye jumenye jamana ucheko ikado na glera ko bisika nyana bo chugo mina ulu na uko shere ani anga ikado faso kono jongulo shere ko flanu ndo ga dobi donye nga nu ufla bena kola ikado ka fo ko doba atodoye ko fona temeningo minye bamba ga foye ako
ko ni ya ye nin ko nunu beda se sigira se nga ko jinya ma yi sigi ki tashi de ko guerre mondiale no ye ka do jinya be je kele mi do ge deuxième guerre mondiale ko temene ngo ubora ni hake ni sharia ko de o la ya sa manin fi unche ko bisega sabati o nywana ko ba umana na absega nyana bo chugo mina ko kala sigi de ngo do na lo ambassadeur ko ye ko amafo ko lu nodo de la sigi de na nasro ni ngo sigira kaba ko minye ka do tabolo bela jiri ka sabati jamana ni nyonje ko ni ataka laje jamana ko kono ko hakeo ani ka do ka to ube foroba to mununa olu hakeo ko ni utaku danyo ngoro ni hake nunu mbebe tamani nyo ya bebe ko nyana bode kofo nga damfara bu ni nyonje yoro dola anye oada imoa ani sede o munu mfoni ru nuka tabolo nuka kiriblo anuka haklina ubenyo nanga atita jamana munu mba konnala uluka bunya nuka karama ko yala anasega sigi chuko falewa anasega tariku falewa ayi kanse ko fale nimbe kunye jumenye ko ka haklin lakunu ka fo anga jonforo sharia munu mbe no droit constitutionnel ale ni droit communautaire kuni yu shinyo mako flanu de do ko kele o mayi uni nyonche flanu nga kele re kat note mashika ni oada ni imwa nunta kulaje ani CDAO ko lu ikodo hukumu konala ubela jire nuka ke do ngakuye ya moria dodi jamana munu mba kono ko kana bla dobu fana yekui ni ko taraki segere mi metalike gerende ga jamana na bo to da walo katafe wala ma gerende be digi jamana de una katafe jamana de munu yubulo bla sebena sebe ma yere sigi koi ama yere kono kuma fo aw jamana munu ya fo ko adagale do jamana do ye gerende be minga aka oko aka fie fo kakla kala nyinu nke ko ga yele mado ashara kisa wala no article ye ka sabu ke atabulo analega jamana tabiati be wa gerende do aka jamana de unga o benga munu be kata se ka do je benga uma nu ye nyon soro jamana benga mbi takada ikado keneka na je benga mfana kete teke bulo ka fete fenye no ya yere dama ucheni anyere dama ni nyon je o ko ni yota ko laje kana bla o dagale do jamana bela jelenye ni gerende yi soro iki kangoro tana kuma e ka ko kalaban ka lanyini lejira maka do alla wala ma ika do akota bolo fien iko dakeneka woni be munde kofo akunde ka jira ka fo ikado droit constitutionnel ani droit communautaire ni bela jile tabolo kele onye wako flanu do wa akele na fate mashika mi ye professeur Mohamed Bassirou Siba Bambaye professeur de philosophie do master de ikado droit la ale kan nobla sewe ni nye ka family se mauma wa mi ye ka do hake odoni ka nyeshi ni ko tabolo bela jile ma odoni karamo ba do akli ferinendo la kuni ba to no fe ba sorosu abana ogona nyani sama ga wega do le trom di bali kono ga bido bolido moro tilala mi place de l'indépendance awekado jumado moro maubora fa bela jele fe ninga ta de maintenant c'est en armement yerabolo debu sur les remparts moro awekado mi ma awekado boulevard l'indépendance moro afare ba foko da kono nyi ningere makalo ta ani saba moro awekado mi nyere la ningene kanza awekado mi awekado ben le cerveau mi adama ben jara alas ben de cerveau muro ani yere wulu ton mi ekado awaka yere wulu debout sur les remparts muro kado yere la assemblée dala olu mais assemblée dala ta député uneni muro miro ani kado collective pour la défense des militaires muro numbela jele mekaneka mi yeni le bay ngono sa mi awakado boraka Europe bela jele awakado ka foli anetani ko la c'est armement kerengere la awakado mi colonel Sadio Camara colonel Asim Goita mi général Oumarou Diarra chef d'état-major général moro awakado ko mi fo l'américain nyi o mi faransi ko ni awakado akome ka ko ko bela jeleke odona natawla kado faransi ka fo kube awakado nyangini taka aungani wolo masri taba nu zegere ku ti jena bi ku ti jena sini wa faransi be sonde ka fo kube manda kenunga uka korobo ube sone uka korobo ke ango ka go faransi bi de nan ko mandu yo bawo nye ko maka nyengu ya tambo jinye kono yango abana afuye ofana digiro lula sojata wa kanni aka investiture da musukoroba hali bunye kelen ta kungulo na nyeda na sina wa upasale keleno ka orobu mini dodu che kamal ni yere kamal ni yere bo kere fa aba ça fait musoni yere be malo ya na yere ku abe malo aba wajibi ya de ab jagware do sabu aleti malo wallahi
dengan ti malo ni ye musu in gbere kala ni abe ko tumetme ni ala dan karachi ni ala na karachi ba fo kuma kabla ko la ya dura hine be de bene mine jobala kembe ka fura ni ngoina yo la me ala jobala o ya fura ni muso wora ko ina yo la me ayi ala jobala mayinde abana jobala bayinde bro mi yo ko ni yo jira nga kene kaza muro awakado anga demsen do be kene ga min kadi mawye bi muro ale yanga min di armerem ka fini na ka fulama o ko bilebele sizi awo ne tolu don sa ne tolu don ni ma bote sa de wala yon gabondi no gabaya ndigira no de fo prince jalo anga andengeni awo u ba fasa o de ba bilebele sizi o re boda nge nya famu sisa deni mbe sura suka demarchi do la de katla ka nyeke to do la ma chama la de go luta gara zero awo be fe nungala ma amma ko no goyi abena ta tie baranche no tie baranche wallahi ni ma baranche tie amai wa keme ka bali chama mbo dagolo ka bi ni siga do yo ba chekata na ufi juma sura sifini mi na ga awo belebele sidi a cekai sarabala a jilmakadi sharmumbala a yelebe majia wa a keme ka tiktoku bemne ale ni prince andengani nyu ye yaw ali téléphone sana ele la ukunti ya me plaisir ka keneka merci la téléphone sana ele nyu yo law awo mama comédien papu bitaki inye karabo kala jangon ibika kula papu wa awo nu makonche ma anye juruka jade papu maine ala na ga tulukala ko wota osita bali no te manaje ga ko manjaw salva jama jigi funa madola jama fu ajigi ko wa mai bega manaje wa do fura be ko boso odna ga barto mo ga mai ala ga ngula ja burana bitata ni ala ka